An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jɛjɛ Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nasara san kalo 6nan ye juin kalo ye bi y'o tile 3 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'o ye furancɛla kalo ye an ma ladɔnna k'a fɔ bi y'o tile 4 ye jatela san kalo 11 na no hijira san 1443 san do de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'a ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnna k'a fɔ kunungo jɛnɛ marabolo dugu dɔ bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko waya jariwale tigilamaw ye mugujugu don sira la maa 6 kasaralu ni na o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔna na sifinaka 2 olu kɔni wulikajɔ kɔni ta ni ka ciment glazing dɔ kɔni baaraw daminɛ an ka jamana kɔnɔna na kunungo Mali faraɲɛla fanga ɲɛmaa Colonel Asimi Goita ale tun b'a kɛnɛ kan o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la n'a hakili b'a la Gawo marabolo la sira kɔni dalen bɛ maaw ɲɛ maa tɛ taa o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan ka lase a ma o denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali Ala k'a ɲɛ ka d'a ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ jɛnɛ marabolo la n'a hakili b'a la dɔw fɛn tɛ tɛmɛlen na wulikajɔ kɛla jɛkulu marafɛntigiw fɛ ni ka se ka gɛlɛya kɔni ta ka ɲɛsin mɔnikɛlaw ma u ye so minnu kantigɛ kunnafoni ka fɔ la k'a bɛ se so 90 ani kɔ ma u ye marifa ci o so la ni ka se k'o so bɛɛ lajɛlen kasaraw nin na kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko maa kelen ko kasarala nin na ni waleya sen fɛ kunungo ko kura o jɛnɛ marabolo kelen na wulikajɔ kɔni kɛla o jɛkulu marafɛntigi kelen fɛ ka se ka wulikajɔ kɔni kɛ ni ka mugujugu dɔ kɔni don sira na a yirala k'a fɔ ko maa dɔw kɔni tun bɛ wotoro de la k'u bɛ ka taa mɔnikɛyɔrɔ la u kɔni taara yɛlɛ ni mugujugu ni kɔni kan mugujugu ni kɔni wulila n'u ye n'aw kɛra sababu ye ka maa 6 kɔni ni olu kasaraw nin na wotoro bɛɛ lajɛlen kɔni donna ɲɔgɔn na fo ka taa se so ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kasaralu nin na yaasa k'a pereuratigɛ d'a ma karamɔgɔ Abdulaye Kulibali ɲininkali kɛ Tayiru Kanpo la an k'u lamɛn. Ne ye Tayiru Kanpo ye ni ka bɔ Kumanga Jɛnɛ mara la. Tayiru Kanpo an ye kunnafoni sɔrɔ kunungo alamisa ko wulikajɔ kɛbaaw kɛla ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin jɛnɛ dugu dɔ ma ko ka taa mini dɔ maaw ɲɛ ko a kɛra so ye ko maa 6 ni tora la a ko kɛra cogo di. Abdulaye Kulibali kunu alamisa dugu dɔ filɛ nin ye jɛnɛ taga commune kɔnɔ wayakaw de don olu wulila sɔgɔma 6h wado ka taa don 7h kɔnɔ k'u bɛ taa mɔni na u ka digi dɔ bɛ yanni ka se badawolo la u taara yɛlɛ mini kan o yɔrɔ la wotoro kelen min kɔni yɛlɛna mini kan o wotoro kelen n'a so ani mɔgɔ 6 olu kɔni bɛɛ sara direct o yɔrɔ bɛɛ la mɔgɔ kelen de jɔgila o y'u dɔgɔtɔrɔso sɛgɛrɛ n'o ye o fana bɛ laban cogo min Ala de b'a dɔn. Nin ye nin siɲɛ damadɔ ye nin waati laban ninnu u kɛlen bɛ k'u ɲɛsin jɛnɛ marabolo ma nin wulikajɔw bɛ ka ta ka ɲɛsin ma waati bɛɛ mun de bɛ ka na ni baara ninnu ye u fɛ ka kɛ sisan jɛnɛ marabolo kɔnɔ. Abdulaye Kulibali jɛnɛ mara in bɛ gɛlɛya kɔnɔ a mɛnna mais sisan ta in tɛgɛfa b'a kan kɔ dɔ filɛ ani jɛnɛkɛla u b'a fɔ ko ɲama u tun taara u ka kanba de sigi ɲama tɔgɔ in dala ye fo ka jɛnɛ sugu yɛrɛ tigɛ pewu sugu tun tɛ jɔ jɛnɛ mais o ɲɛfɔliw kɛla alhamdulilayi fangatigilamaw wulila k'u seko kɛ u ka u kan kun ci la taga commune yɛrɛ kɔnɔna na anw tɛ balo la sɛnɛ ni mɔni kɔ tile filanin na mɔni minnu bɛ sen na sisan mɔgɔ hakila ko sɔrɔdasi y'u ka o kan min kɛ ko yɔrɔ basigi la ja a ma daminɛ yɛrɛ kuma t'a banni ma sisan o ɲama kelen dala ye hali sisan u fara bɛ ɲɔgɔn kan o yɔrɔ de la kunu sɔgɔma mini min virila ni wotoro ye ka mɔgɔ 6 tɔ a la mini virila dɔrɔn ye moto man kan mɛn ka taa kɔtɔgɔ in dala ye donc u daga sigilen bɛ kɔtɔgɔ in dara hali bi sugu tɛ se ka jɔ anw kɔni fɛ tuguni parce que sugu kun tigɛ la sɔrɔdasiw nana u gɛn ka bɔ yɔrɔ nin na u ye u ka kan jeni an hakili an ko basigi nana mais bi a degun nana tuguni mun de ka kan kɛ sango ka se ka nin daga bɔ jɛnɛna marabolo da la an kɔni bɛ min fɔ hali bi an bɛ Asimu n'a ka mɔgɔw wele hali bi wolu mun kun nana u ka kan ci u ka segin k'u kɔfilɛ yɔrɔ in ma tiɲɛnikɛlaw dɔ don n'u nana n'u ye fanga ko mɛn u b'u dogo yɔrɔ b'u bolo ni fanga ko dɔnna u bɛ segin ka n'u ka kɛwale juguya nin na donc n'u ma ɲɛ u bɛ yɔrɔ in kɔni kɛlɛ u kana ɲinɛ cogo si la population kɔ n'o ye donsolakaw ye u ka wolu ɲininka u bɛ sɛgɛrɛ ninnu f'u ɲɛna u kan ka kɛlɛ cogo minnu na u b'a dɔn mɔgɔ ninnu fara tɛ ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen u bɛ bɔ yɔrɔ ni yɔrɔ de ni kana fara ɲɔgɔn kan n'u cayara u bɛ sɔrɔ ka tiɲɛni daminɛ jɛnɛ mara in n'u ma a majɛ ni cogoya kɔni na baara tɛ mɔgɔ yɛrɛ bɛ bɔli ko de la sisan kɔni an ka bɔ yɛrɛ de an ka ni kun ɲini o de bɛ yen sisan an ka sɔrɔsiw ka wulikajɔba dɔ kɛra ka ɲɛsin jɛnɛ marabolo kɛrɛnniyana mura bɛ o la ka taa se Maribugu kɛrɛfɛ yɔrɔw ma olu minnu kɛra ka tila ka ye tuguni ko nin kɛla ninnu b'a la ka kɛ tuguni sɔrɔsiw kɔfɛ mun de la u b'a la ka kɛ n'i y'a ye o b'a la ka kɛ sɔrɔsiw kɔni bɛ kɛlɛ kɛ mais ka se dugu la ka duguladenw fara u kan ka u hakilila ɲini o ma kɛ maa t'u ka baara f'u ɲɛna u b'u ka baara ɲɛdɔn mais an fana bɛ hakilila min d'u ma k'u k'u fara boloda la o de ye o yɔrɔ ye u ka teli ka kɛlɛ nɔgɔya kosɛbɛ n'u taara u ka ɲɛsin dugudenw ma n'o ye donsolakaw ye k'u ɲininka mɔgɔ ninnu dagalen bɛ yɔrɔ minnu na anw fɛ yen k'a daminɛ taga
kata do Marebugu gele ku me Marebugu min ga gele ma ba gele ba no na arsisa awni Marebugu le commune kelen awni tise ka bo kata Marebugu tise ka na awun fe ba do gele ko ne ma ba awni bi baraka nyoma fa ambi ko bele gele ka nyoma fe ka da mine ka do burugu ko na kata go de fu moti dangana a falen be triusil la jadi siudi la te amaba ube ni fanga taru ko côté dola nu ye munu soroka fago la ubita côté were ube munu fanga ko fe utugo ya de la donc wore ko in desan ka ba jena maren konna an ko le be mi ni fanga tigla mo fe u ka nyini ka kan yerde sigi taka commune yoro la nu ma se ga sigi u kata ka sigi Malibugu yoro la fu min be awni Malibugu ke ka dongota fo burugu konna na wo tuni konna na ube ne ni sora su konna ma bantu kono amba ko imbi nokoya mais ni tugo ya konna kutoy kelen tise ka bantu ko sila munu fanga ko fedi ko population ne hagili ni no yudo sala ko hanu ma kele ke nyongo pe ka barke nu hagilaye ko imbi no ko ya ko sebe yerde makalla ba e minye ne be aw yero fo folo aka barala aw sara ko ti mabulu jamana deun ka bo jena maran gele ya kalama ala ni aw sababu ambo aw fo wala dante foli mina kakla ka fo fanga na ko mo nye uku jija jana maran bi choko mina bi dongo do kasara de do asala ti toto foila o kasara bi jana maraka bi sene make baga munu ko mambulu no yimisu ya nga sene ga dabo betara so munu ko mambulu wo betara mogo worotola gongona ala musado an konta do amina ko inta ko me ambu ka demere fe harbi ube bara la ko anye bala me harbi ku ko fla jana marena suno jana maren ko ne abiga ko no anta do amina ko ke ko me bi nitme talike tayru kampola jene mara konnana aya fotogomna yarabela kanga jamana basigini ga kulusuma namborai mali shifina ka fla ulu wona wuliga jokon ke nga bulugande kon nyeshu faso made ya yira ka ko izini kon be mali konnana no e shimangla izini nga ko izini sabaina ko malden kelenta tala de we wuliga jokon ke umo ko fla wu faranyonga kasaka izini do kon ko kurwa karan baraw damne izini yira abuga dale joka ofeno jomi na le flene katim rabulu konnana kunungo mali franjala fanga nyama kolon asimi goita ale tarakata izini ka brigade folo sigi abaraw keneka asimi kuma mfo no ofle e bi domba ne bulu sabla daka malien izini fla e dusuta ka yini kana sima izini kanu joya ola yini onungona ngataburu betanyongana sabla daga gona yini la malien be de malien mi faka uga jamana yiwa amba donini izini jola ka ba avec sababu ye ka bara di jokoma ni malien to ma abato fana simango gelambe mali jamana kono abo fana noya abato fana simambe soro musaka nogomana abato fana nga jamana abiri wakata okumu kono na ami chibla malien be munu be jamana kono munu be jamana poka ka fogana kono ko jamana biriwa transition nyemo koni ulu koni la benendo ka malien be de me malien me fuwa jamana biriwa tien okumu kono la ani jea okumu kono la ka ejunu deme mato bangi mo sa musaka duma nogala to komina wana jamana biriwa o madame bi depuis transition sigira senga goma bara chamanke mumato malon be la fiat ko bina do ko mun konna gouvernement go o la ini jatma be ka malon deme o ga musala from mumato o saka jamana iri wat ko bina pasami ramna bibina ateta jamana diwa rakate nefe o ga jamana iri wa mumato mo ko tof na sanga dimanto ko bina ma yona bibina ngo malikura atenya fu malon rakate niflala mumato jamana abiriwa nitme talike mali franjala fanga nyamala kolonel asimi goita aya fotogo muna ala gani nyongona changa jamana konnana izini ko fele ni re ayirla ko musaka mina do a joli barawla kapta sefa wari milliard biduru ana kungan fena ma flami nuyen hakilina konta ayirla ko makelen to ko papa Umaru Samake kafra Amadou Soka Amadou So ale ba hakilina fo izini ko inga angale lame ma wole kana accompagner premier pose pierre la izini dale ay ma wole kana la o ga franga nga nyogon deme donc même si quand même do quand même do oui donc pour quand c'est gazine dans le Mali to la Mali cimenterie usine parce que usine ça va arriver Mali mo be ciment là mais ça va chiter Malte donc on me fait que Mali ra to la usine dans le ni to be ka c'est kana ke fo Mali pour que Mali ra tsega ke donc o de initiative à l'état kana donc na ni jamana ni mo era ni gouvernement ni mo ala ni population boraka accompagner izini mesega moko kemani biduru abo ta d'abord depuis exploitation d'amener sinon le directeur avec la moko kemba duru nyoronta indirectement mais izini fana ala sonama akli la kase fo moko bakele hakama mon be bara sur izini sabula izini fana a une capacité de production de 800 000 tonnes bac mais chéri absolument de l'ensemble qu'on produit a joli kasabi beta sefa war milliard biduru ana ko fait alors de baba na banque malade de la solidarité BMS pour d'accompagner le projet là amu focus nitme talike Amadou Sola mamunde naglenta numna izuni jo
yarabi ala ka ɲɔgɔnna hakilinaw cɛ an ka jamana kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko sifinaka fila don k'a bɛɛ lajɛlen kɔni si bɛ taa san 30 dɔɔni de la an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka ɲɔgɔnna cɛ an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye n'a hakili b'a la k'a fɔ ko Gawo marabolo kɔnɔna na jariwale tigilamaw kɔni bɛ ka sira da mobiliw ɲɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya karew fo ka taa se remorkuw ma k'u tɛ tɛmɛ a yirala ko maa caman kɔni dalen bɛ sira la ye u tɛ ka se k'u taa yɔrɔw kɔni sɔrɔ ka kɔni ko in ɲɛ baara in yɛrɛ wulila daminɛna kuma minnu na a ye maa dɔ kɔni sɔrɔ sira la ale tun bɛ ka na u ye gɛlɛyaw kɔni ta ka ɲɛsin olu ma nka olu kɔni sera ka porokoto ka se ka na ale wulila ka se an ma kumaso kɔnɔ yan nɔ n'o ye Sulemani Kulubali ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. N'o ye Sulemani Kulubali hakili min se yan n bɛna donso hakili jigini Segu donso ani Masina donso ani Ɲɔnɔ donso ani Dɔgɔnɔ ani Jɛnɛ donso u k'a bila u kunna mankan bɛ ban dɛ bɛɛ k'i hakili to yɛrɛ la ne yɛrɛ bɔra Gawo sisan n ye min ye n bɛ n jigi sigi an bɔra an sera kɔ na dugu dɔ bɛ yen ko Bɔrɛ an sira ye an bɔra Bɔrɛ ni douanzan tɛ kilo 15 jaabi u y'a minɛ k'an jigin k'an ka karandenw minɛ k'an bila an bɔra douanzan an ye dɔɔni boli dugu dɔ ko bɛ ko Nɔkira o ye filadugu ye an y'u sɔrɔ u y'an minɛ tuguni k'an minɛ k'an ka karandenw minɛ u ɲɛ faamuyara u y'an bila an bɔra Yirangaso Umori dugu dɔ bɛ ko Simbi an y'u sɔrɔ u y'an minɛ fana k'an lajɔ k'an ka karandenw minɛ u y'a sɔrɔ faamatɔ u y'an bila jɔnw de bɛ k'a minɛ o cogo la a bɛɛ ye bandi ninnu ye ne kɔni t'a fɔ Jadisu bɛɛ ye marifatigiw de ye marifajugu de b'u bolo donc an sera Umori ne yɛrɛ ɲininkali kɛ n ko Umori n ko problème min bɛ yen ko vraiment olu jɔrɔlen don u sirannen don parce que jɔn na tile waati sɔrɔsiw nana u ye mɔgɔ min gɛn ka bɔ yen sɔrɔsiw talen u nana don k'u kɛ dugutigi 2 faga vraiment olu b'a ɲini sɔrɔsiw nana sisan u ka kanba sigi yen pour que olu hakili bɛ se ka sigi n'o ni sɔrɔsiw taara u bɛna Umori bɛɛ faga donc o de jɔrɔ b'u la ka tila tuguni k'a fɔ Asimi ye vraiment misiman ka bolo kɛ jamana na misiman ka bolo kɛ dugu la misiman ni mɔgɔ ninnu bɛ jɛ la ninnu bɛna bɛn olu kan u bɛ taa misiman mɛn misiman b'a ko k'olu mɛnna kɛlɛ la k'o papier de siyɛnna Mali ni misiman de cɛ donc ko aw mɛnna kɛlɛ la mun na aw ko a mɛnna kɛlɛ la aw dun ma an ka dugu la mun na ko olu tɛ se ka olu ka yen bila ko fo Mali faamaw donc olu b'a ɲini Asimi fɛ u ka misiman ka bɔ yen olu tɛ misiman dɔn bi u t'a dɔn sini olu bɛ Mali sɔrɔsi de dɔn olu de ye ba kelen ye olu ye fa kelen ye ne yɛrɛ ko dɔ ye a ye n siran dɛ yen k'a daminɛ Niger ka n'an Burkina fɛ Boko Haram de bɛ kan ka don o don rebelle de bɛ kan ka don na don o don groupe bɔ de bɛ kan ka tɛmɛ ka na k'u bɛ bɔ Niger Boko Haram ani Tchad fila ninnu ani Niger fila ninnu ani Burkina fila ani an ka fila minnu bɛ yen olu farala olu kan parce que o mara kɔnɔ bamanan tɛ yen dɔgɔnɔ tɛ yen ye mara de ye filaw kɔrɔbɔrɔw tamasɛkiw surakaw olu de bɛ a mara kɔnɔ bamanan tɛ yen u b'a daminɛ fo Kidali tɛ bamanan in ɲɛna n'i ye bamanan yɔrɔ min o ye duguba kɔnɔna ninnu ye u bɛ don Umori yɔrɔ de fɛ an b'a ɲini fɛ u k'u hakili yɔrɔ in na n'a ye sira minɛ condition dɔ de la mais u t'a kalama anw de b'a kalama i bɛ ka tile an ka transporteur minnu bɛ yen n'u t'a Gawo u ye papier de siyɛn u ni rebelle cɛ donc kalo u b'u sara de ni kalo sara u bɛ wari fara ɲɔgɔn kan di rebelle ma donc sisan Umori kɛlɛ sisan sɔrɔtɔ Umori donc sara tigɛra u nana yɔrɔ bɛɛ minɛ sisan jɔnni de tun b'o sara di Jadisu an ka transport ɲɛmɔgɔ ninnu bɛnkan de tun b'u ni mɔgɔ ninnu cɛ sira b'e bolo o kuma la wa non n y'a mɛn de parce que n ye ɲininkali kɛ ko de kɛra sababu ye ka sira ninnu minɛ parce que u ka sira ninnu tigɛra sisan u ye sira minɛ sisan o de y'a to sira tigɛra sisan u bɛ sira minɛ u b'a minɛ ni minɛkan jumɛn ani u bɛ mun de ta ka ɲɛsin aw ma ye ne ye diyagoya ko i bɛ sira in tigɛ sisan u ye mini dɔ fan bɛɛ k'a daminɛ kɔna fo Gawo u ye mini baraze fan bɛɛ a kɛlɛ a ka gɛlɛn mais sɔrɔsiw de b'a ɲɛdɔn n'o tɛ mini kɔni bɛɛ fan bɛɛ cɛ o cɛ n'i y'a ɲini k'i bɛ taa i bɛ sa fu ye ta mɔgɔ min bɛ sira in na a bɛ se mɔgɔ 1000 kɔ ma adamaden fililen bɛ sira a bɛ se mɔgɔ 1000 kɔ ma o de fililen bɛ kungo kɔnɔ sira tigɛlen don minnu na a bɛ se mɔgɔ 1000 kɔ ma kɔna adamaden tolen bɛ yen Bɔrɛ a bɛ yen Douanza a bɛ yen Boni a bɛ yen Umori a bɛ yen Gosi a bɛ yen Gawo a bɛ yen remorque tɛ boli kari tɛ boli kɔngɔ b'i ni ka mɔgɔ faga e yɛrɛ sera ka sira sɔrɔ cogo di ka na ne bɔra semaine na ko n daminɛ waati de kɔnɔ ko n daminɛ kɔnɔ vraiment n ka mɔgɔ minnu bɛ yen u b'i wele ko saba pan wa Jadiw sera u groupe tɛ yɔrɔ kelen na o u yɛrɛkɛlen bɛ yen sɔrɔsiw bɛ minnu na an fɛ na o u yɔrɔ dɔlen tɛ de mais n'i taara e min bɔ dɔrɔn kilomètre 5 dɔrɔn o b'a sɔrɔ o bɔra o si ma ka kojugu koyi min ye tɔɔrɔ Maliko la o de ye kojuguba ye ɲɔgɔnna kojugu tɛ rebelle y'a minɛ u tɛ wari minɛ an bolo douanzan policiers ni gendarmes min bɛ yen u bɛ ka adamadenw de minɛ Guinéens Sénégalais 600 n'i t'a di i tɛ tɛmɛ mun na de k'u bɛ taa infantry la Maliyɛnw carte de bɛ yen 1000 douanzan kɔnɔ tulo bɛ n'a sɔrɔ ye nkalon tigɛ douanzan kɔnɔ tulo bɛ na 1000 Maliyɛn carte de bɛ yen a b'i bolo i bɛ 1000 sara u b'a fɔ k'i ko sara mun kama k'i b'a sara k'i bɛ taa infantry la i b'a sara de 1000 Maliyɛn garanti i b'a sara n'i bɛ ka bɔ min ka taa n'i bɔra Bamakɔ i bɛ taa Gawo 1000 n ta kalon jɔra douanzankaw b'a kalama maire b'a kalama sebe b'a kalama faama bɛɛ b'a kalama a bɛ bingani bɛɛ ka bingan o de ye ne tɔɔrɔ rebelle b'a minɛ u tɛ wari minɛ mais aw bɛ Maliyɛnw minɛ 2000 1000 600 embargo bɛ jamana kɔnɔ balo tɛ yen rebelle bɛ mɔgɔ kan aw bɛ taa bin mɔgɔ kan vraiment Asimi ka kuma ninnu fɛ u ka ko in dabila n'i tun bɛ tali kɛ Sulemani Kulubali la a y'a fɔ cogo min na
yarabi ala k'an ka jamana basigi ni ka kolo suma n'an bɔra ye n'a hakili b'a la nara marabolo kɔnɔna na min ye projet mobili dɔ kɔnɔ o kun minɛna ka se maa 5 ma a yirala k'a fɔ maa nu kɔni u minɛna u ye waati kɛ nin maa kofɔlen ninnu bolo nka kunnafoni y'a yira k'a fɔ k'u kɔni labilala nka maa ma bana foyi ma ta ka ɲɛsin maa ma u y'a yira k'a fɔ k'u bolofɛn dɔw kɔni daragila n'o ye telefɔni dɔw ani musaka misɛnmanin dɔw k'olu kɔni minɛna maa jugu ninnu fɛ yaasa k'a perewatigɛ d'a ma karamɔgɔ Abulayi Kulubali ɲininkali Lasina Tarawele la an k'u lamɛn. Ne tɔgɔ Lasina Tarawele ka bɔ Yirimajɔ Bamako. Lasina Tarawele an bɔra ka kunnafoni di kunungo k'a yira maaw la k'a fɔ ko marifatigi dɔw tun ye aw minɛ nara marabolo kɔnɔ la minɛni kɔfɛ ko a labilala a kɛra cogo di? Ala barika la k'u tɛ an ta otage la minɛni kɔfɛ u y'an bila mais u y'an bila vers 23h comme ça ko k'u ka chef dɔ tun bɛ yen ko n'o mana ko donc k'u sera en libéré u ko somme dɔ bɛ yen 250 000 francs 50 ko donc an ka se ka weleli kɛ Bamako u ye numéro dɔ di k'an k'o bila renseignement la quoi ne y'a yir'u la ko aw kun k'a ye don su k'a bɛ ka yɔrɔ kana est ce que aw kan ka nin kɛ ko an ka saratow ka baara la ko donc n'a ma ni fɛ dɔrɔn k'an ka ba caman kɛ quoi n'an m'o di an k'o di n'a t'o di fɛnɛ donc u bɛ se k'an ka mobili minɛ quoi an k'o problème tara donc an y'o sigi 22h 23h dɔw nana parce que n y'a si tuguni u bɛ ka drogue de min quoi u falen don ni kulonkɛ u faga dɔw nana quoi donc ko chef mana ko mais ko nin c'est pas addiction quoi bon u y'an ɲininka an bɛ cogo di an bɛ baara jumɛn kɛ bon an yɛrɛ expliqué bon Dieu merci ma basi foyi kana u ma an bugɔ u m'an neni u m'an su ma foyi kɛ ko an yɛrɛ filɛ ko si b'an na quoi ko depuis yɔrɔ jan ko bolo ko sɔrɔ quoi qu'on va don quoi u tɛ bɔ an kan quoi parce que ne bɛ piqué na quoi green foncé don n'i y'a ye sufɛ i b'a ko noir don bon vers 23h u y'an libéré alhamdulilayi basi foyi t'an na. U ko k'olu ye donsow ye munna olu ko ni sɔrɔso gundo k'u tun bɛ marifa ci sɔrɔso la o kuma donsow tɛ wa? bon donsow tɛ parce que ninnu ka plan ka ca c'est un vagabond quoi n'i ye ninnu ye hali u yɛrɛ tɛ ye quoi badiw de don parce que ni jamana ɲagamina ni min ye marifani sɔrɔ mɔgɔ 3 mɔgɔ 4 mɔgɔ 6 a bɛ se ka dɔ braquer ka wari ninnu sɔrɔ o dɔrɔn ninnu tɛ donso ye parce que hali ni ye ninnu ye u b'a dɔn ninnu tɛ donso ye quoi donc pour que ka donso tɔgɔ tiɲɛ ou bien ka donso lagosi u b'a fɛ k'o de kɛ quoi badiw de don ne b'a dɔn donsow tɛ parce que o kun k'u bɛ marifa ci anw na k'an kɔnɔ jɛra bon ni donso ninnu don donsow t'a armée contrôle quoi o ni armée de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ munna u b'a fɔ k'u bɛ mugu ci an na ne yɛrɛ o de question posé kun ni mɔgɔ armé don k'a jaabi cogo la a man ɲi quoi. u ye aw bila cogo di fo a ye sira sɔrɔ ka tila ka b'u cɛra? tiɲɛ yɛrɛ la u y'an bila mais an kɔni dégâts matériel kɔni kɛra an kun parce que an ka mɔgɔ dɔw ka téléphone bɛ yen dɔw bɛ taa fɔ 20 ni kɔ 10 kɔ ko n'u y'o minɛ bon warimisɛnninw tun bɛ an kun fɛnɛ bon u y'a essayer k'o bɔ dɔ donna an kun u y'an ta yɔrɔ min sirababilen kan dɔw taara an bila yen ka sira don an kɔrɔ quoi donc an fana sɛnsɛn dɔrɔn ka taga nara. aw tun ye maa joli ye? ne ni ka mɔgɔw quoi an ye mɔgɔ 5 de ye Dieu merci ma fosi kana dégâts matériel kɔni kɛra an kun parce que ni fa b'o ye minɛ donc n'u y'i ka matériel minɛ kɔni bon i b'a fɔ Dieu merci parce que marifa min bɛ ninnu bolo armée lourde de b'u bolo kana kulonkɛ armée lourde yɛrɛ de b'u bolo n tɛ kulonkɛ mɔgɔw ye dɛ kumakan laban kɔni n yɛrɛ b'a foli de Ablaye ma fɔlɔ parce que maa bɔ i bɛ mɔgɔw bɔ kibi la i bɛ kuma ta sunkɔrɔ fɛnɛ k'a fɔ ne ye Ablaye yɛrɛ fo fɔlɔ fo ka sɔrɔ ka armée malienne fo hali bi k'u jija k'a daminɛ nara ka yɛlɛ ka ye fanfɛla ninnu fɛ quoi donc u bɛ ka essayer ka taga yen fɛ sisan u ka essayer ka yen arafor dilan yen kosɛbɛ kosɛbɛ o de ka fisa quoi parce que nord na frappe dir'u la yen donc u b'a ka essayer ka yɛlɛ sisan ka taga vraiment armée hali bi u bɛ baara la hali bi k'u cɛsiri u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ala sɔnna an sago bɛ sɔrɔ quoi. ni tun bɛ tali kɛ Lasina Tarawele la Abulayi Kulubali ka kuma barani na a y'a fɔ cogo min na yarabi ala ka maa bɛɛ lajɛlen don ni maa ninnu kalo dibi la n'an bɔra ye min bɛ tali kɛ sigida 2nan sifinnakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya Buguba o sifinnakaw kɔni bɔra k'a yira k'a fɔ k'u bɛ wele kɔni bila jamana ɲɛmaa ma dɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya kolonɛli Asimi Goyita ko binganiya dɔw kɔni bɛ ka taga ɲɛsin olu ma sifinnakaw k'u ka silantorantan terrain kɔni k'a yɔrɔ dɔ bɛ ka ndaraki sengolatigi dɔ kɔni fɛ u bɔra ni ka welewelemada kɔni kɛ an ka Buguba sifinnakaw lamɛn. ne ye Tidiane Mayiga ye ne bɛ Buguba la yan anw bɛ yan dɔwɛrɛ tɛ jeunesse bi bɛ ka kɛ jeunesse de kan yan nɔ balontan terrain u bɛ ka na bi an kan ko fo k'an ka balontan terrain minɛ a la n bɛ n ka message adressé Asimi la Asimi don min na i ni CNJ mɔgɔw ye réunion kɛ palais la i ko ni i échouera c'est la jeunesse malienne qui a échoué bon mɔgɔw bɛ ka na bi anw kan e sigilen ɲɛna an ka balontan terrain 2 tɛ Buguba bolo terrain kelen e ko ni e échouera jeunesse échouera c'est la jeunesse qui a échoué bon jeunesse bɛ ka échoué ka na bi an kan et puis papier kolon de b'u bolo 25 dira Buguba ma commune de ma Buguba ka recasement le 10 février 2003 2006 u nana papier kuntanw bɔ a kan k'a yira ko fantanw n'a mankan bon o baara de filɛ nin ye dépôt filɛ nin ye yan fɛn bɛɛ filɛ yan a ma dabɔ kama yɔrɔ kɛra c'est une zone d'habitation mais dépôt man ka kɛ yan dépôt bɛ ka na kɛ yan usine bɛ ka na kɛ yan foyi tɛ ka bɔ a la anw muɲunen don kabi kunu mairie bɛ k'an lasabali dugutigiw bɛ k'an lasabali u yɛrɛ tun ko bi baara in bɛ jɔ bi bon an ɲɛ bɛ baara in tɛ ka jɔ bon Asimi Buguba jeunesse an y'an adressé i la bi n bɛ ka k'an kan yan anw kɔni anw ta de minɛtɔ filɛ anw na Asimi n'i ye i sigi anw ta ka minɛn na i ye min fɔ i bɛ ka min jɔrɔ wa a bɛ k'o ye fɛnɛ
an ka ala de to ye et puis an ka papier nɔgɔ t'a la fɛnɛ nɔgɔ t'a la i taara n'a ye yɔrɔ o yɔrɔ nɔgɔ t'a la mun bɛna commune papier exiger commune de kan o commune waritigiw kelen bɛ ka tila ka taa gardiw de cɛ ka n'u fiyɛ an dala yan ka na an ka yɔrɔ minɛ an la diyagoya la. Ne tɔgɔ ye Idrissa Siri Touré, moi je dis non à l'injustice parce que ça c'est un crime d'injustice et puis c'est tellement valorisé par l'État en plus donc on ne peut pas accepter ça en plus. An tɛ jɛn'a ye bi an tɛ jɛn'a ye sini administration papier kan ka se yɔrɔ o yɔrɔ an y'u bɛɛ ladɔnniya an ye médiaw wele bɛɛ ladɔnniyara mais n'a ma labɔla yan sini ni sinikɛnɛ an fana kan ka min kɛ an b'o kɛ parce que o y'an selen an danna gardiw man ka na yan nɔ u ka baara tɛ dugukolo ko ye u ka baara ye min ye u b'o dɔn. Ni tun bɛ tali kɛ Buguba sifinnakaw la an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati nin ko la n'an bɔra ye kunungo maa dɔ wulila ka se an ma k'a yira k'a fɔ k'a ka muso kɔni ko ka tin kɔni wulila a ye muso in kɔni ta ni k'a kunda Sogonikɔ dɔgɔtɔrɔso kan kɛrɛnkɛrɛnnenya muso jigiyɔrɔ kan a taara ni muso kɔni ye yen nɔ muso kɔni jiginna ko dɔgɔtɔrɔkaw kɔni nana k'a yira k'a fɔ k'a ka 6000 kɔni sara ka kɔ 6000 sarali ɲɛ k'ale tun ye fura dɔw kɔni san u nana fɔ k'ale ka 6000 sara ale kɔni y'a yira k'a fɔ o tɛ baasi ye dɛ nka a bɛ sɛbɛnfura di a 6000 in na walima a bɛ sɛbɛnfura di a n bɛ taa wari sara guichet kɔnɔna k'o kɛra gɛlɛyaba de ni ɲɔgɔn cɛ dɔgɔyalima kɔni bɔra a ko la a y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ kɔni ka kɛ fɛɛrɛ ka kɛ nin ko ninnu na Umar Tarawele an ka lamɛn. N tɔgɔ Umar Tarawele n bɛ bɔ Yirimajɔ Kuluda la gɛlɛya min sɔrɔ o ye an ka dɔgɔtɔrɔw ka gɛlɛya de ye et puis n kelen tɛ mɔgɔ caman tun bɛ n yɛrɛ kɛrɛfɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ Sogonikɔ CCRF la muso bɛ jigin yɔrɔ min na n taara ni muso ye jiginni yɔrɔ la 5 heures wagati an sera ye sani muso ka jigin fɔlɔ dɔgɔtɔrɔ muso dɔw bɛ yen u nana ne ni min taara ko o ka wari di ko fura dɔ kan ka san bon fura in ko o ye 1600 ye o ye ne tanti ye o ye wari in d'u ma u taara fura kɔni dɔ kɛ muso la u ma taa fura kɛ muso la an tɛ fɛn dɔn o yɔrɔ la an tora o kɔnɔna la kɔsa fɛ tuguni u nana an wele o kɛra 9 heures wagati ko muso y'a yɛrɛ sɔrɔ ko nka ko machine dɔ bɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ ye ko ni den kunbayara kosɛbɛ ko de bɛ olu dɛmɛ baara la ko o kɛra sisan ko ne ka 6000 sara parce que o machine farala baara kan ne ko ma n ko ne balimamuso n ko n y'a faamu n ko ni Ala ka jɛ n ko mais n ko 6000 in n ko papier jumɛn de b'a la sɛbɛn min b'a la n bɛ fɛ ka o de dɔn parce que n b'a kalama jamana ɲɛmɔgɔw y'a yira la k'a fɔ jiginni bɛ kɛ sarati minnu b'a la dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna la kiliniki tɛ jamana ka baara yɔrɔ de don o y'an bɛɛ lajɛlen jɛ ye n ko o sariyaw n ko an ka to o sariya kɔnɔ n ko mais comme aw b'a la ka insister parce que u b'a la ka taama kɛmɛ fɛ fo muso in dɔgɔya yɛrɛ ko ye mɔgɔ lankolon ye n ko a ma n ko a kana mɔgɔ dɔgɔya ti mɔgɔ min dɔn ko non ko ne tɛ foyi ye ko chauffeur jala n ko que problème foyi t'a la n ko mais ne kɔni ti wari di aw ma 6000 ne tɛ se k'a di aw ma yan ni papier t'a la et puis papier min b'a la fɛnɛ n tɛ 6000 d'aw tigɛ a bɛ papier kɛ k'a di yan n bɛ taa sara guichet la k'u tɛ papier di bon an nana ga ɲɔgɔn na ne ma ko wari di o kɔfɛ u nana ordonnance dɔ kɛ k'a di ko n ka taa fura san n taara o fura san fura in nana fura ma kɛ ne muso la fura in nalen komi ne n'u ma ɲɛ wariko la sisan directement fura nana di u ma maga fura la ne y'a d'u bolo ma u ma sɔn ka fura kɛ ne muso la u ye fura in tiɲɛ k'a bila u kun min yɛlɛnna o kɔfɛ o nana ko bɔn ko fura dɔ kan ka kɛ ne ko n ko ordonnance dɔ kun kɛra ka di an ma n ka y'a fura san an nana fura in ɲini a ma ye muso fana ko fura ma k'ale la wa dɔgɔtɔrɔ minnu bɛ yen an kɔni bɛ min ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka sabali jamana in kɔnɔ an bɛ étape min na nin tɔɔrɔ minnu bɛ an kan surtout dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ kɔnɔna ne yɛrɛ ɲɛna Ala de ye n seere ye mɔgɔ dama min bɔra a muso jiginnen ka boli ka bɔ yɛrɛ ka taa 6000 ɲinini na fanw fɛ Ala de b'a hakɛ dɔn wa dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔna Sogonikɔ n'i donna ye kaba jiginni kɛ yɔrɔ kɔnɔna wagati bɛɛ lajɛlen na kungo de don nin t'a fɔlɔ ye ne la parce que ne muso ka accouchement bɛɛ bɛ kɛ ye ne ta o ta gɛlɛya de bɛ yen mais ne t'a sara parce que ne b'a dɔn kan ka taa fan min fɛ kuma n bɛ welewele min kɔni da jamana ɲɛmɔgɔw ye ani aw journalistes ye a ka kuma u ka Sogonikɔ CCRF u ka ko u ka jateminɛ kosɛbɛ sinon vraiment a tɔɔrɔ ka bɔ sigidala mɔgɔw kan jamana in n'i y'a ye tɔɔrɔ bɛ an kan an kanu tɛ ɲɔgɔn na dɛ parce que n'i sera administration fan o fan tɔɔrɔɲɔgɔn kelen de b'i ɲɛ ye maa min bɛ k'e tɔɲɔ yala e b'o kanu wa est ce que hali ni maa ko k'a bɛ kojugu se o ma ni e bɔra o kalama i bɛ se k'a ladɔnniya wa i t'a kɛ a tɛ ko diya i ye wa e ka kɛ Ala deli a ka hɛrɛ la ka sababu kɛ o bɛ ka tɔɲɔ min da an kan an dun ka impôt ni an ka taxe de b'a la ka kɛ k'u sara. Ni tun bɛ tali kɛ Umar Tarawele a y'a fɔ cogo min na jamana ɲɛmaaw u ka wulikajɔ kɔni ta k'an ka kɛnɛyasow kɔni lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Sogonikɔ kɛnɛyaso maa caman bɛ yen nɔ u bɛ ka bolonkɛnden kɔni ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen na i ɲɛ gannen i kan ka kunbɛn k'i tɔbɔtɔ yɔrɔ min na dɛ ko gɛlɛya wɛrɛ de bɛ ta ka ɲɛsin i ka ɲɛgan ma yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Sogonikɔ CCRF kɔnɔna na maa caman bɛ yen nɔ minnu ka seereya d'an ma an bɛ dugawu de kɛ jamana ɲɛmaaw ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ nin ko in na n'o tɛ nin ye dabalibanko de ye dɛ n'a fɔra i ɲɛ ganlen i wulilen ka se olu ma k'u bɛ tila ka gɛlɛya wɛrɛ ta ka ɲɛsin i ma yarabi Ala ka faamu ɲuman d'a ma an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra ye denbaw tɔgɔla don la ɲɛnamayala an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya cité des enfants kɔnɔna na an ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ muso ni du ni denbaya ma ale tun b'a kɛnɛ kan Wadijɛlakaw furumuso Funɛ Kulubali
ale ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ. Bi ye denbaw ka don ye, bi ye hakili jigi fɛnɛ ye k'a yira k'a fɔ muso jɔyɔrɔ ka bon ɲɛnamaya kɔnɔ. An bɛ fɛn o fɛn ɲini diɲɛlatigɛ la ni muso hakili ma sigi, an bɛ fɛn o fɛn ɲini Maliko la a ti ɲɛnabɔ. Mali bi yɔrɔ min na bi an ka éducation ɲuman di an denw ma. Mali bi yɔrɔ min na bi an ka problème sécuritaire bɛ Mali la o dɔrɔn tɛ a ma ban fɔlɔ de mais mara de tilala an na dɔɔni. An bɛ cɛw jalaki an b'u jalaki mais den bɛ mɛnni min kɛ ba kɛrɛfɛ a t'o kɛ cɛw kɛrɛfɛ a t'o kɛ fa kɛrɛfɛ. Sabula den bɛ kodɔn tuma min na depuis i bɛ sin di fɔlɔ di den ma a ye e de ye. A bɛ daminɛ ka i ɲɛda de lajɛ a bɛ ba ɲɛkun de lajɛ ni ba nisɔndiyalen don den b'a dɔn hali bɛ ka sin d'a ma a b'i lajɛ. Jɔyɔrɔba bɛ den masa la jɔyɔrɔba bɛ muso la den ka ɲɛnamaya la. Ni tun bɛ tali kɛ minisiri la minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ muso ni du ni denbaya ma Wadijelakaw furumuso Funɛ Kulubali a y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka hakilinaw sabati an ka jamana kɔnɔ. N'an bɔla yen kulu min sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ fɔ a ma ko Korema ale ni jɛkulu wɛrɛ ye bolodi ɲɔgɔnma kɔni kɛ n'a bɛ fɔ a ma ko agence John Communication olu kɔni ye bolodi ɲɔgɔnma kɔni kɛ ni ka wuli ka taa Laginɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Kore Male ka se ka taa lajɛrɛba kɔni kɛ yen nɔ k'a yira k'a fɔ Mali ni Laginɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ye kelen ye an ka bolodi ɲɔgɔn ma a yirala ko nin t'a a siɲɛ fɔlɔ ye u ye wulikajɔ kɔni kɛ ka taa nin kɛnɛ kofɔlen nin kan min bɛ tali kɛ Ibrahim Jɔnkoloni Kulubali ale tun b'a kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ. K'a yir'u la k'a fɔ nin ye anw ka 4e édition ye san o san fo ka taa kɛ an tɛ dugukolo in kan fo ka taa kɛ ni don min na ni dancɛ bɔra Mali ni Laginɛ cɛ barisa Mali ni Laginɛ cɛ an ko farikolo kelen kɔnɔ fogofogo don o tuma an k'a dɔn k'a fɔ Laginɛ bɛ kɛ ka balola ni fogofogo kelen de ye Mali bɛ kɛ ka balola ni fogofogo kelen de ye n'an y'an fogofogo fila bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ɲɛ tɛ jamana na diɲɛ in kɔnɔ min bɛ bonya ni an ka jamana ye an ka jamana kanu o bɛ an ka maa minnu na n'o ye an ka ɲɛmaaw ye n bɛ olu fo k'a yira Laginɛ na an nana ka na bonyamasegin de kɛ ka taa u ma barisa Dr Alayi Bokum ka kuma don ko peuple de bɛ fanga na CNT o de bɛ fanga na an ka jamana kɔnɔ o CNT mɔgɔ minnu n'u bɛ kɛnɛ in kan yan an bɛ u wele u ka hakilinaw ta u ka hakilinaw ɲini kabini don min na Dr Abubakar Sidiki Fɔnba ko Bamako yan ko n bɛ kɔgɔji lase aw ma mɔgɔ caman ko bɛɛ y'i ka kuma fɔ a bɛ kɔgɔji lase aw ma a filɛ nin ye a sira taamani na nin ye ni nin sira in dayɛlɛla circulation des personnes et des biens libre circulation des personnes et des biens an bɛ fɛ a ka sabati nin kɛnɛ in de kan fɔlɔ Laginɛ y'a yira an na an nana Laginɛ kɔnɔ Laginɛ ka bɛɛ lajɛlen a n'a ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen ko instruction de bɔra olu ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛ k'a daminɛ yan fo port la foyi kana maliyɛn sɔrɔ maliyɛn kana sɛgɛn maliyɛn kana tɔɔrɔ o instruction de dira olu ma o tuma anw bɛ fɛ Laginɛkaw don min na diɲɛ bɛɛ banna anw na Laginɛ y'a dayɛlɛ an ye a don mɔgɔ min sunɔgɔra Bamakɔ kɔnɔ mɔgɔ min sunɔgɔra Mali kɔnɔ o de ka ca o bonyamasegin an nana o de la o bonyamasegin kɔnɔ an bɛ Laginɛkaw an b'aw fo Laginɛkaw aw ni ce Laginɛkaw aw ni ce. Ni tun bɛ tali kɛ Ibrahim Jɔnkoloni Kulubali la Laginɛkaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Kore Male an bɛ dugawu de kɛ Mali ni Laginɛ ka bɛnɲɔgɔnya yarabi Ala k'a tɔ sabati n'an bɔra ye kulu min sigilen bɛ an ka jamana kɔnɔ n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ bɔlɔlɔ matarafali ma ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɔni kɛ bɔlɔlɔ ko la nafa bɛ se ka sɔrɔ bɔlɔlɔ la cogoya mun na u ye formation dɔ kɔni kɛ sifinaka dɔw kunna yaasa bɔlɔlɔ in a bɛ se ka kɛ kɛcogo ɲuman na cogoya mun na u ka coordinateur ye Ablaye Gindo ye an k'ale lamɛn. Bɔlɔlɔ bɛ se ka Mali dɛmɛ ka bɛn ni keleya sɔrɔ ni denmisɛnninw ye bɔlɔlɔ baara cogo ɲɛ parce que n ye fitinɛ caman bɛ a bɛ wuli bɔlɔlɔ de sanfɛ donc an ɲɔgɔn faamu donc u ye dɛmɛ lase an ma ka kalan kɛ denmisɛnninw kun o kalan kɔfɛ denmisɛnninw kun kan ka sɛbɛnni kɛ bɛn kan donc u ye sɛbɛnni 40 de kɛ donc 40 kɔfɛ u tilala ka jaw ta ka video kɛ donc komi u degela sɛbɛnni la bon u bɛ se ka kɛ journaliste u bɛ se ka kɛ blogueur ye ɔ bi b'a dɔn blogueur ni journaliste la a bɛ denmisɛnninw permettre ka baara sɔrɔ. projet in fana ne fɛ initiative ɲɛnamaba de don parce que an yɛrɛ b'a dɔn sisan kɛlɛ bɛ jamana kɔnɔ fɛn dɔ ye an kɛ kelen ye n'o y'an bɛɛ de Maliyɛn donc an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka bɛn na sinsin parce que an bɛɛ de kelen ye. Ni tun bɛ tali kɛ kulu in coordinateur la ka fara maa min bɛ yen nɔ n'o dɔ ye gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ formation in na an bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ka nin hakilinaw sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye kulu min sigilen don diɲɛ seleke naani kɔnɔna na ka dɛmɛ kɔni ta ka don maaw ma maa minnu ye gɛlɛyaw kɔni sɔrɔ a ɲɛmaa kɔni nana Mali kɔni kɔnɔna na
a ye munumunu salo dɔw kɛ a n'an ka jamana ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn ye o kɔfɛ a ye wulikajɔ kɔni ta ka taa mɔbitikaw fɛ yen nɔ maa minnu bɛ yen n'olu ye gɛlɛyaw sɔrɔ ni k'u sigiyɔrɔ bila a taara bɔ olu ye a ye jateminɛni dɔw kɔni kɛ k'a yira k'a fɔ a bɛna kɔfilɛ kɔni kɛ Mali la min bɛ tali kɛ Ibrahima Kone an k'ale lamɛn. Ani jamana ɲɛmɔgɔw ye ɲɔgɔn ye yan nɔ a taara Mopti fana kɛlɛ mankan mɔgɔ min na b'o sigiyɔrɔ la ani olu ye ɲɔgɔn ye ani gouverneur ye ɲɔgɔn ye degun minnu b'o kan u y'a fɔ mankan kɔni bɛ yan mɛnna mɔgɔ caman bɔlen n'u sigiyɔrɔ la mɔgɔw mako bɛ fɛn caman na u mako bɛ ji la u mako bɛ balo la u mako bɛ sigiyɔrɔ ɲuman na ka bɔ ka taa se minnu degun ka taa se olu ma kuma dɔ la a ka gɛlɛ an ka baara kɔnɔna la a ka gɛlɛ cogo di parce que i b'a sɔrɔ anw baarakɛla ninnu minnu bɛ ɲini k'olu lakana an taatɔ mɔgɔ wɛrɛw bɛ bin an kan k'an ka baarakɛminɛnw minɛ an na a bɛ se ka fana an taatɔ an bɛ se ka yɛlɛ fɛn wɛrɛw kan maramafɛnw kan donc dɔw bɛ jogin dɔw yɛrɛ bɛ bɔ u nin na donc o n'a ɲɔgɔnna caman o t'an ka baara nɔgɔya an bolo a nana o kumaw de fɔra an ɲɛna ko degun bɛ mɔgɔw kan kosɛbɛ a ka yan nali fana ye k'a fɔ jamana minnu bɛ wari di pour que ka se ka dɛmɛ di a mɔgɔ ma ka a lase u ma k'a fɔ k'u kana ɲinɛ Mali kɔ problème bɛ diɲɛ fan wɛrɛw la mais u kana ɲinɛ anw fana ta kɔ. Ni tun bɛ tali kɛ Ibrahima Kone na a y'a fɔ cogo min na Ala ka hakilinaw sabati an ka jamana kɔnɔ k'an ka ɲɛtaa sabati n'an bɔra ye kunungo CNT maaw olu kɔni ye fara ɲɔgɔn kan ba kɔni kɛ u ni minisiri dɔw u ye sariya sen 5 kɔni ta sariya ninnu ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko sira ko fo ka taa se marabolo yiriwaliw ma Dr Mamadu Sori Dambele ale ye CNT maa dɔ ye ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Projet de loi fɔlɔ ni yɛlɛmɛ ma don fɔlɔ la n'o ye loi hospitalière ye donc o tɛ se ka wolo projet filanan la a kumaba yɛrɛ ye min ye ka service dɔ de créer service créé tɛ a service bɛ yen ka ban n'a bɛ fɔ a ma ANH l'agence nationale d'évaluation des hôpitaux mais ka daliyaw d'a ma ka fangaw d'a ma ka dɔ fara a ka baara kan min bɛ se k'a to dɔgɔtɔrɔso lakɔlɔsili n'u bɛrɛbɛrɛli la hakɛ dɔw la u ka se ka baara ɲuman kɛ ka ɲɛsin banabaatɔw ma. Ni tun bɛ tali kɛ Dr Mamadu Sori Dambele la CNT maa dɔ don a y'a fɔ cogo min na Ala ka hakilinaw sabati an ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ siraba ni bolimafɛn koɲɛ ɲɛnabɔ kama Damelelakaw furumuso Madina Sisoko ale ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ. B'a ɲumankɛ tɔn dɔw kɛmɛ k'u bolo fara an ta kan ka na ni dollar wari miliyɔn 30 k'u bɛn'o di an ma o dollar wari miliyɔn 30 in o kan ka taa burusi kɔnɔnaw la ka taa lajɛ burusi kɔnɔna minnu bɛ yen n'olu ye cikɛyɔrɔw ye n'u ye ci kɛ u ka sɛnɛfɛnw bɛ se ka bɔ a sɛnɛyɔrɔ la ka se a feereyɔrɔ la ou bien ka se a bayɛlɛmayɔrɔ la cogo min na o ye sariyakisɛ fɔlɔ ye sariyakisɛ filanan o ye an ka baarakɛda ninnu ɲɛsinnen don an ka duguma boli sanfɛ boli jikan boli ani nɛgɛsira boli sariya min ɲɛsinnen don o ma o baara yɔrɔ kan ka baara dɔw kɛ mais a tɛ se k'i bolo maana bɔ olu nɔfɛ munna a tɛ se k'i bolo maana bɔ olu nɔfɛ parce que sariyakisɛ min talen filɛ nin ye o kun tɛ yen n'o sariyakisɛ tɛ yen an b'a fɔ vidi kun bɛ yen donc pour que a ka se ka baara kɛ a kɛcogo ma donc sisan ni sariyakisɛ in talen baara dɔw bɛ yen a kun bɛ se k'olu kɛ nin bɛna a permettre a ka se k'olu kɛ. kunkɔrɔta min b'an na an yɛrɛ nana nin sira in de kan ka na ko an bɛna jamana kumabɔ n'an nana k'an bɛna jamana kumabɔ fɛn fɛn bɛ se k'o baara kɛ an kan k'o baara kɛ an seko an n'an damajira la donc an b'o baara de la o baara nin o ye faso baara de ye o ye diyagoya de y'anw kan parce que anw de ko k'an bɛn'o kɛ an bɛɛ y'a fɔ ko kow kɛcogo man ɲi donc kunkɔrɔta min b'an kan k'o b'a la ka taa a sira fɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Damelelakaw furumuso Madina Sisoko a y'a fɔ cogo min na Ala k'o hakilinaw sabati an ka minisiri min ɲɛsinnen bɛ marabolo yiriwali ma sɛnɛ ni baganmara ale fana tun b'a kɛnɛ kan Modibo Keyita a ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ. An bɛ jamana min kɔnɔ an ka dumuni fanba bɛ bɔ kɛnɛma dugukolo dun b'an bolo ji b'an bolo o b'a jira k'a fɔ ko sɛgɛnbagatɔ de ka ca an ka kungo togodaw la u bɛ fɛn minnu sɔrɔ a t'u ka dumuni bɔ fo ni gouvernement ye dɔ san kɔfɛ ka taa nin bɛna gouvernement dɛmɛ a ka politique la ale yɛrɛ ye min kɛ n b'o fara o kan pour que o sɛnɛkɛla ninnu u ka se u yɛrɛ kɔrɔ n'u sera u yɛrɛ kɔrɔ u bɛ fɛn sɔrɔ n'u ye fɛn sɔrɔ o tuma u b'u yɛrɛ balo u ka balo tɔ bɛ se ka taa feere tɔw ma tuguni parce que projet min don IOMA projet de don donc u b'a fɛ de jago fana ka yiriwa jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Modibo Keyita la a y'a fɔ cogo min na Ala ka yiriwa sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yan an bɛ taa jamana kɔ kan na Mohamed Samake mun b'e bolo.
karamɔgɔ Sidiki y'a fɔ cogo min an bɛ taa jamana kɔ kan an b'a ladɔnna k'a fɔ min ye farafinna kɛlɛ tɔnba min n'an b'a wele ko Union africaine ale maɲama n'o ye Sénégal jamanakuntigi Macky Sall ko ale kɔni bɛ tile fila taamana Rusilakaw fɛ a yirala k'a fɔ bi juma sɔgɔmada in yɛrɛ la min ye Vladimir Poutine n'o ye Rusi jamanakuntigi ko a n'o kɔni kan ka ɲɔgɔn ye kunnafoniw ka fɔ la wa k'u ka ɲɔgɔn ye ko a bɛna boli min ye balo ye n'o ye balo ye kɛrɛnkɛrɛnnenya i n'a fɔ blé alikama k'u ka se ka olu caman ko o walankata farafinna kɔnɔna la fo ka taa se gɛlɛya min n'a bɛ Ukraine kɔnɔna nin waati in na n'an bɔra an bɛ taa Tunisikaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ Tunisi jamanakuntigi n'o ye Kais Saied ko ale kɔni bɔra ka sariya kisɛ dɔ kɔni ta n'an b'a wele ko décret ni ka kiiritigɛla ma 57 k'olu bɛɛ lajɛlen tɛgɛ k'u ka baara la kunnafoni ko fɔ la k'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin kiiritigɛla ninnu ko u yira yuruguyurugu caman de la ko wa ko min ye jatigɛwale kɛ wa n'o ye terrorisme k'a yira la k'a fɔ ko olu tɛgɛ kɔni bɛ ɲɔgɔn bolo n'an bɔra an bɛna Sénégalikaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ Sénégal jamanakuntigi Macky Sall ko ale kɔni wulikajɔ kɛ dɔ fana in kɔnɔna la ni ka se ka cakɛda belebeleba dɔ ka o nun don kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye usine min ni ale kɔni bɛna kɔgɔji ka se ka o bayɛlɛma ka o kɛ minfɛn ye bawo kunnafoni y'a yɛrɛ k'a fɔ Sénégal jamana kɔni kɔnɔna la ko min ye jiko gɛlɛya ji min ta ye ko o barika ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ n'an bɔra yen an bɛ taa min ye kɛnɛyakaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya kɔni bɛ nin waati na kɛnɛyakaw fɛ yen dɛ kɛnɛya ale ye mɔnikɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya bawo a yirala k'a fɔ min ye Chine jamana kɔni ko olu bɛ wulikajɔ la sanga ni waati bɛɛ lajɛlen wa k'a bɛ san caman kɔni bɔ ka se ka jɛgɛ kɔni ka o walankata kɛnɛya kɔni ale jamana kɔnɔna la o kɔni kɛma sababu ka gɛlɛyaba kɔni sigi kɛnɛya ale mɔnikɛlaw a n'a jɛgɛ feerela kɔni da la bawo ko Chine jɛgɛ ko o da ka nɔgɔn ni olu yɛrɛ ta ye n'an bɔra an bɛ taa États-Unis an b'a dɔn k'a fɔ États-Unis marabolo min n'a wele ko Oklahoma ko min ye marifaci wale dɔ n'o ye fusillade ye ko o kɔni kɛra cɛlaka dɔ kɔni fɛ ko a kɛra sababu ye ka maa 4 ɲɔgɔn na ka olu bɛɛ lajɛlen kasira u ni na ka maa caman fana ka olu sɛbɛkɔrɔ jogi o ka wulikajɔ kɔni kɛra min ye lakanabaaw ye ka se ka nin maako fana yɛrɛ ka se ka a yɛrɛ kɔni bɔnna a ni la karamɔgɔ Sidiki ye an ye min sɔrɔ jamana kɔ ka bi sɔgɔmada na o la kunbaba dɔ ye Mohamed Samake y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka lakana sabati Mali ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na